Maligne mo betola hal si sane borafe ye kuma infay kumbe tilia kana parce que nous ko ñu rencontrer domina ministre yafo ya soro réunion ba do ko membru vraiment fo ne ko mega kashi jamanya domina fana tara kuma fo ministre ya kuma fo conseil des ministres comme président et soldats ya se ka remne note be fari fagara sin kani banay muso insoro vraiment hada madi malla badon ka be ayam be soro ne be loka fo benyana chewoche nte muso bonya nche ya madafa muso bonya li o de che ka force di parce que muso wi de muso e be hinala ale fana be hinila ni korola wi muso e imba yere dima fuita bolo ka tema yere ka oui baye mbi supporter kalo wolonwula ni ka problème be abi supporter fi ka se ka cheche hali ni be banila ibate banila après oui ba musoy mbi kala fem bela fen chamala donc che woche ikra che tugo tugola ala limsuka barade do ona kera wati do sera ifariya kati bi musoka ka bolo tige ka faga ka jeni bon yo fodo irana sisa victime do be yoro chamala vraiment o tebe ama gouvernement inkoni atebe ama atebe président ma atebe premier ministre ma atebe gouvernement ma atebe transition nyemgo ma parce que mi memuna soro mali musu chama mbe degumbika ute kuma dro bi antado aye ko kambe min kaye o ye symbole de kayira ngania min banfe kasi musuma noti mali fantan dugu de bantan ka chamalla de gumbe muso minuka akacha mais gouvernement bi occupé malien bella et même munata aya boka ira bella comme symbole ku ka nganiado akuma fora fo conseil des ministres là femme bena kay premier ministre de yafo mais en réalité avec Mali Togo de là, président Togo de là, premier ministre Koumala Sedi, notre problème est qu'a résolu et Mali État. État qui représente le ministre des femmes, de la santé, de la justice, de la sécurité. Le ministre va accorder. Donc, nous avons fait un allié Kosovo. Parce que donc me se ka fo anteta vraiment nyamo no be kuma dron wena ira dron fete bola kofe aku me se ko fo parce que kuma dron de kara fo ma yewlawo ni femba yewla bi à partir de cette réunion ou bien ministre minke au kata au fait dongodo ani amena bolo les prothèses kanu san uka bolo la inshallah obeke avec état tola fana ani gouvernement tola kaira mali musoula ko degu mimbuka benga degu
ni muso ma yiriwa nga jamana kono yiriwali tina wo ni muso yiriwala a den bɛ yiriwa la a cɛ bɛ yiriwa a balima bɛ yiriwa muso kelen n'a yiriwa la a bɛ se ka mɔgɔ 10 balo ku yiriwa donc o de kama gouvernement ka baara bɛɛ la n'an ko k'an bɛna jamana lasegi ka taa n'a ye ɲɛfɛ Mali kura ni se tɛ minnu ye n'u m'i jɔ jɔyɔrɔ la ka Mali kura dɛmɛ Mali kura tɛ se ka taa ɲɛ président yɛrɛ bɛ to k'a fɔ an ye hali n'an soldats ye Mali bɛɛ minɛ ni justice ma sabati Mali la ni maliyɛnw ɲɛna u tɛ kelen sariya bolo jamana tɛ se ka taa ɲɛ an bɛn'o de kɛ bi ka ŋaniya dɔrɔn de yira maliyɛnw na n'o tɛ gouvernement ka baara bɛɛ ye nin de ye mais ça c'est très très symbolique o de kama kosa in na ne bɛ intervention kɛ kabini ye kuma in mɛn Mali cɛw k'u wajulu ka muso bonya n'i tɛ muso bonya e ka mɔgɔya ma dafa o i cɛya ma dafa i bɛ bien kan parce que i b'a dɔn que se b'i ye i bɛ tila ka boli lâcheté bɛ tɛmɛ o kan ka mɔgɔw ci fo ka a bana ka tila ka tunu ne y'a mɛn dɔ yɛrɛ y'a muso ɲɛ ci dɔ yɛrɛ jikalan kɛ a muso kan fo a sara o ye mun ye donc ministre de la justice et la sécurité sisan an siri ko ni jɔlen don maa wo ma n'a y'i minɛnw jɔ fɛn ninnu la a bɛ e ni État de cɛ a tɛ e ni victime cɛ la chance qu'on a c'est que o y'a sɔrɔ on a des ministres très dynamiques dans leur secteur ministre de la femme a ye professeur d'enseignement sur mais diplomate de do a ye ko bɛ kɛ o don ka taa ni premier ministre u ka mara la pour que premier ministre yɛrɛ k'a mɛn ka nana fɔ a ye ko a bɛna fɔ ko ayi ma télé lajɛ ne kun bɛ réunion la n'a yɛrɛ taara a mɛn a tɛ se ka fɛn fɔ a taalen fana ne kun bɛ fɛn caman dɔn mais vraiment a ye n sensibiliser kosɛbɛ kosɛbɛ n y'a faamu que dans les rôles du premier ministre la campagne contre les violences a ka fara a ka programme d'action gouvernementale kan hali n'a kun sɛbɛnnen de directement an k'a fɔ maa o maa n'i y'a ye fana ne b'a kuma fɔ a ye ka hakili jigin pour que maliyɛnw ka se ka faamu an ka jamana la i ye ziiri dɔ fɔ o don o caman yɛlɛla bi tɛ yɛlɛ don mais an bɛ se ka situation détendue ko u ye jamana don denw fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna soldats ɲuman sugandi ka taa kɛlɛ kɛ ma dɔ kuma caman na olu nana dɔrɔn bon jɔn de bɛ siran i muso ɲɛ dɔ sina ka kɛ mama o ko ayi jɔn de sira e muso ɲɛ dɔ wulila ka cɛfarin ye ka bolo a ko sisan comme an bɛ taa kɛlɛ la minnu bɛ se musow ye minnu bɛ sira u muso ɲɛ olu de ye cɛw ye ne bolo ta ka d'u don soldats ninnu ye fugari de ye a y'u to yen parce que min bɛ sira muso ye n'a taala kɛlɛ la saya ka fisa ni malo ye ale ma ou bien a bɛ gagner ou bien a bɛ sa mais a tɛ segin ka na tuguni parce que a t'a fɛ muso k'a ye ale perdu k'ale perdu a bɛ malo ça c'est non mais min bɛ pɛrɛn k'a tɛ sira muso ɲɛ o ye mɔgɔ dɔ ɲɛna an bɛ nin fɔ n'a taara yɔrɔ min ka gɛlɛn ale yɛrɛ bɛ kɛ denmisɛnnin fitinin donc minnu bɛ siran muso ɲɛ parce que mɔgɔ ɲɛna siran ye physique siran ye k'a bonya fɛn o fɛn n'a b'a degun i ka éviter n'i tɛ se fana i ka kuma fɛ a ka se k'i faamu mais k'i imposer a kunna parce que se b'i ye se bɛ ala dɔrɔn de ye adamaden sen t'a bolo donc o de kama je voudrais vraiment vous remercier Maimouna e ye fɛn o fɛn fɔ n'an bɛ se a la ala barika la an b'a kɛ prothèse in fana n b'a san ka se k'i ka jago continuer fana an b'i dɛmɛ o la
fɛn min don ŋaniya yɛrɛ de don parce que n'an ko k'an bɛ maliyɛnw bɛɛ ka ko ɲɛnabɔ o ye gouvernement ka baara ye État in vraiment ça ne peut rester personne insensible. Donc je voudrais remercier les ministres. Yanga gouvernement honoré. Ayure kirasiri kabini ninkera. Ministre de la santé anaka barakelo. Ministre de la promotion de la femme naga barakelo. Anga ministre de la justice ani ministre de la sécurité au siglenti. Donc amena solution nyinina amba nyini nani problème wéré parce que ko ka chambolo sisa donc mba fi kaw fo mamuna ka somo fo ka fo nan se mi président togola premier ministre du gouvernement togola transition autorité be togola malien be togola nala sona amena yini comment dire essuyer les larmes ya fo bamana kanake ambeni ka nyejiche au nyana ne bado ne aba fu buge ni kame amena ka nyejiche malien betola odi kuma mi fe odi ka fo maimuna la science est levée au benambe photo de ta avec ta famille Traoré